ni an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye mɛ kalo tile 26 san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka bi wulada in na babu bɛna tali kɛ Mali wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ Murujakaw fɛ yen waleya in kɛra cogo min an n'an da don la k'o fɛsɛfɛsɛ aw ye a bɛ se ka o faamuya cogo min o mana tɛmɛ ka bɔ yen Burkinakaw olu ka jɛrɛ n'o y'u ka assise ye fala ye olu kɔni Ibrahim Traoré kɛ masakɛ ye ka ban koyi an na tila ka ɲɛf'i sa i n'a faamu ko furancɛla fanga o tɛ dɛ ko a kɛra président de ye san 5 de dira ma a ka furancɛla fanga baara kɛ wa présidenya a bɛ wele ko président comme n'a sɔrɔ président min sigira kalata la baaraw kan ka kɛ cogo min u ka transition sɛbɛn u y'o falen baara min kan ka k'o kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Mali Burkina Niger ka fara Chad ale ni Togo kan olu bɛ baara bala sɔrɔsi kunda bala in bɛ ka kɛ Nigerkaw olu fɛ yen yaasa jamana ninnu furancɛw dancɛw olu bɛ se cogo min na ka lakana farikolo ɲɛnajɛ la Eric Chegusel ale kan ka jouer a Coupe du Monde na ni Aigle joueur dɔw taara ko olu yɛrɛ tɔma yɛrɛ b'a la o ko kabini CAN banna ale tɛ ka jouer denmisɛnnin wɛrɛw dun bɛ olu bɛ ka balontan kɛ championnat fana mɔgɔw olu dɔw fana sera ka wele zen i n'a fɔ Stade Malien Gardien maaw kun ye olu laɲiniw kɛ a mɛnna donc nɛgɛsoboli Tour du Mali a tako 10nan ale baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni Mali ka se Yaya Jalo ni bɛɛ kun sigilen don n'ale yɛrɛ ye nɛgɛsobolilaw ka kapitɛni ye ale de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ bi min bɔra o kɔnɔna na an na o fana da aw tulo kan wulada in n'a fala ye k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya kurakurali la Jani.ml FM kan kibaruya sanumanw ka se ka olu sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la an b'aw fo o la fala ye bi ye kari ye bi kari an kumaw olu cayalen don an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni politiki n'a taabolo ye fala ye ne tɛ min faamu anw ka jamana kɔnɔ n bɛ segin a kan n tɛ ɲinɛ k'a fɔ o de ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ fanga la olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛli n t'a dɔn ni hakili b'a la i bɛ k'a ka fanga waati bɛɛ y'i sigi ka mun filɛ M5 nka M5 kun senkɔrɔma dondonnen don jɔnw fɛ i bɛ k'a yɛrɛ ka minisiriw tɛ yan a bɛɛ t'olu de ya don dɔ la hakili b'a la tuma min na M5 b'a a siyɛkili saba siri la u taara IBK fɛ yen u ye ni IBK ye ɲɔgɔn ye IBK ko k'u ka taa ko n'u ni RPM bɛnna min na k'u ka na n'o ye fala ye ko ale bɛ sɔn o ma a don M5 RFM mɔgɔw u ma politiki de faamu IBK ye min f'u ɲɛna i b'a dɔn o kɔrɔ de aw ni ninnu bɛ bɛnbɛn min na dɛ a ye taa bɛn n'aw bɛnna min kan a bɛɛ kun ye kulu kelen de ye o fan fila tɛ o fan fila tɛ a bɛɛ ye mɔgɔ kurufasuguya kelenw ye u ɲɛda dɔrɔn de tɛ ɲɛsin ma o de la Mali la politiki la n'i famana mɔgɔ ma n'i famana a ma i n'a ye ɲɔgɔn bila don min kana na n'o kuntilenna yɛrɛ a lamɛn fɔlɔ parce que anw ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ko nafolo ko démocratie kɛlɛ fanba maa minnu b'a kɛ ko faso kama a ka dɔgɔ Umaru Tatamili ninnu ɲɔgɔnnaw olu ka dɔgɔ anw ka politiki la Zumana Sako ni Modibo Sidibew ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ minnu b'a fɔ ko n b'a kɛ faso kama a ka dɔgɔ jama fanba bɛ mun ye an bɛ mun de sɔrɔ ka sanga ni nin ye parce que o de fana ɲɛ yirala mɔgɔw la sinon mɔgɔ min ye 9 année kɛ e y'i ka arajo dayɛlɛ e de ta i ka arajo ye e taara sɔrɔ o arajo kelen n'a ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se k'o sigi k'o kala san kɔnɔ siɲɛ 300
mais i ka nevemane i dɔgɔni i y'o de ta ko ka kɛ radio directeur ye donc diplôme ba bɛ minnu bolo est ce que e mago b'olu la e y'i ka société dayɛlɛ aw ka société baarakɛyɔrɔ de don mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ baara ɲɛdɔn u bɛ fɛn bɛɛ ɲɛdɔn olu ma bila ɲɛmɔgɔya la pour que ko ka se ka taa ɲɛ non patron dɔgɔnin ou bien a muso balimakɛ dɔ ou bien a balimamuso dɔ olu taara ka na anw ka politiki filɛ nin ye koyi an mɛnna nin de kɔnɔ hali sisan mankan min filɛ senna nin ye dɔwɛrɛ tɛ o bɔ yen k'an sigi i tori k'an sigi taa yan fɛ k'an sigi a y'a da anw ma a y'a kɛ tan n'i y'a fɛn fɛn ɲininka ko mun yɛrɛ de bɛ yen i tɛ se ka fosi mɛn karisa ko ka gɔ an ye an t'a fɛ ka karisa ye a bɛ ka don ani nin cɛ ale de bɛ ka to nin bɛ ka kɛ nka e yɛrɛ dun e bɛ se ka mun kɛ o de la n k'i ma n ko minnu bɛ fanga la olu de ta tɛ kun ne fɛ quoi parce que e bilara baara dɔ la est ce que e bɛ k'o kɛ ka ɲɛ fɔlɔ e yɛrɛ bɛ min na bi i bɛ ka min kɛ bi est ce que mɔgɔ bɛ ka wasa o la fɔlɔ n'i y'o jateminɛ k'i kɛcogo jateminɛ yanni ka girin k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ wɛrɛ boloda tuguni i bɛ min na o kɛ ka ɲɛ jamanadenw ɲɛ b'i la o an filɛ fɛn fɛn na nin ye tan bi parce que mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tun bɛ IBK kɛlɛ in na a caman sɛgɛnna u ma taa fa ni nafa ye bon malheureusement n t'a dɔn yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ heureusement parce que sɔrɔdasi ninnu tɛ ninnu ka nin ko ninnu faamu kosɛbɛ u mana girin sɔrɔdasi ninnu tɛ girin mɔgɔw wulila k'u jɔ ko peut-être ko n'an bɛɛ donna wuli la ko n'u tilara wuli la k'u b'an don gouvernement u ma mɔgɔ don mɔgɔw girinna ka taa dialogue la u sigilen don k'o nata de kɔnɔ sisan ko fo gouvernement ka falen yana aw dialogue yɛrɛ maa minnu tun bɛ ka dialogue baara kɛ fala ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la maa 60 de bɛ retraite la dialogue commission n'i y'a sigi kɛmɛ o kɛmɛ 60 de bɛ retraite la aw bɛ mun kɛlɛ kɛ tuguni ko ka na fɛn wɛrɛ falen aw m'aw ta kɛ ten sa mais bi min fana bɛ yen maliyɛnw yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ lafiya min ni baara min bɛ se ka kɛ cogo ɲuman min na o fana de tɛ ka ye minɛ ni tile fila in na tɛ aw taara min na centrale o de mɔgɔw dusu suma dɔɔni k'a dɔn k'a fɔ ko bɛna kɛ o de la fala ye n ko ni sɔrɔdasiw bɔra yen sisan énergie nana donc dɔɔni de don il faut k'u ɲɛsin école ko ma u k'u ɲɛsin sɛnɛko ma u k'u ɲɛsin baarako ma min yɛrɛ ka jugu fala ye baara fɛnw dilen don mɔgɔ minnu ma u bɛ min kɛ tubabukan fɔ la Bamakɔ yan han ne bɛ fɛ de u ka ministres wele k'u ɲininka quoi e ko nin baarakɛyɔrɔ b'e bolo nin b'e bolo a kan ka nin kɛ i ka directeur ninnu u ɲininka kalo kɔnɔ san kɔnɔ tile kɔnɔ u sera ka mun de kɛ mɔgɔw ye o de bɛ na ni hali CNJ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na aw ko k'aw ye Mali jeunes ka ɲɛmɔgɔ aw sigilen don Bamakɔ yan Togoda la maa minnu bɛ n'u bɛ sɛnɛ kɛ n'u ye denmisɛnninw ye aw ye mun kɛ u ye wotoro pusela minnu bɛ Togoda la n'u ye denmisɛnninw aw ye mun kɛ u ye hali minnu bɛ ekɔliso kɔnɔna n'u bɛ ka kalan kɛ aw ye mun k'u ye Malitel da mɔgɔ aw sera ka mun ɲɛ olu ye yanni aw k'a kɛ tubabukan fɔ ni fɛn ye ka projet développement structure ni plan avis n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na objectif atteindre ni tubabukan fɔ ni fɛn na a ye baara ɲini a ye mɔgɔw bila sɛbɛ baara kan o de bɛ ka anw jɛ e denmisɛnnin fitinin biɲɛkɛnɛ baliku cɛkɔrɔbaw bɛ mun kɛ ni e yɛrɛ nana don o la don o don e bɛ a la an ye projet monter an bɛ fɛ ka nin de kɛ an b'a fɛ ka taa tan n'a bɔra nin an bɛ nin kɛ an bɛ nin réunion kɛ an bɛ atelier de distribution kɛ an bɛ sensibiliser projet yɛrɛ wari ma ban a ye mun di mɔgɔ ma bon hali ɲɛmɔgɔw u kan ka bɔ o de bɛɛ kɔnɔna na bi an k'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la quoi dɔ de kɛra quoi fala ye dɔ kɛra kuma na koyi parce que ni baara ma kɛ fɛn fɛn filɛ nin ye senna nin ye a si tɛ ɲɛ sɔrɔ hali an bɛ ka min fɔ ko kuranko in i b'a dɔn n'an tun bɛ baara kɛ yan kurantigɛ in mɔgɔ tun tɛ mankan k'a la parce que an bɛɛ y'an ɲɛsin kuran kelen ma mɔgɔ si m'a fɔ bon ko ma ko bɛ taa ne ka so kura bɛna na jɔ i tɔ ne ka énergie to yen o yɔrɔ ka jan ne na ne ka n ka panneau sigi o mɔgɔw ka dɔgɔ carré kɔnɔnaw la mɔgɔw ma a jateminɛ fo sisan de i b'a dɔn ko bi min bɛ ka kɛ dutigiw bɛ ka cotiser de ka lampadaire solaire sigi denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na u ka du kɔnɔ
tellement a ko gɛlɛyalen don bon farali kana na an da don kuma na n'o tɛ n kɔni bɛ min f'i ye n'i ni mɔgɔ min bɛ politiki baaraw kɛ kuma caman n'i famana ma dɔgɔkun kelen a ɲininka yanni ka kuma dɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a falen u bɛ falen dɛ u ka falenni ni maa si ta tɛ kelen ye kunun jugu o de ye bi teri ye sini jugu a n'o de bɛ teriya la bi wa fɛn o fɛn i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a bɛ k'a fɔ a ka ɲi a bɛ yɔrɔ dɔ de la mɛ n'i y'a bɔ yen k'a ka taa a ka foro sɛnɛ a b'a f'i ɲɛna ko depuis ala ka ninnu da ninnu tɛ mɔgɔ ye kuma mɔgɔ minnu bɔra minisiriya la e ka to ka baro k'u fɛ bani u bɛ fɛn dɔ f'i ye e bɛ yɛrɛ ɲininka o tuma e kun tɛ nin baarakɛyɔrɔ in na dɛ c'est pourquoi minnu b'a la sisan u kan ka to k'u lana u ɲɛkɔrɔ u k'u ye quoi falaye walaye parce que i bɛ yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la ninnu bɛ nin bɛɛ kɛ mun na u bɛ nin bɛɛ f'e ɲɛna mun na tuma min na a ka di foyi tɛ f'i ye oui tout va bien mais ni min bɔra a la i b'o ye mankan na i b'a fɔ k'o ka diɲɛ wulila minnu ma deli ka don a la dun n'u bɛ ka baara kɛ u yɛrɛ y'u wɔsi la u bɛ k'u cɛsiri nin kuranko gɛlɛyaba in na nin funteniba in na nin wariko gɛlɛyaba in na olu bɛ ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye aw faso ta talen don ka di aw ma k'a ka mɔgɔw bɔ fɛnw na aw dɛsɛlen don o de la n b'a f'i ɲɛna o don n ko école ministre n'a ko ni examen labɛnna ka ɲɛ k'o de école mɔgɔ bɛ k'a fɔ a ɲɛna o non f'a ka bɔ o bolo kan e tɛ se ka ministre so musaka n'a fɛn bɛɛ ta ka bɛn ko examen prépareli fana o ye mun baara ye san kɔnɔ denmisɛnninw ye kalan kɛ fɔlɔ wa u ka kalanyɔrɔw bɛ cogo di u ye mun ta u taara ka ɲɛ wa heure joli kan ka kalan san kɔnɔ u ye heure joli kalan a tɔ tora heure joli cours jumɛn ma se ka kɛ ne e taara fɛn di mɔgɔ ma a ma min ye dun n ko examen fana de don n k'o kɛra anw na an ka defu la u taara fɛn dɔ de a ma ye u tilara ka sujet falen de u ye sujet falen de parce que mɔgɔ si tun ma s'a ma donc minnu bɛ ɲɛmɔgɔyaw la u k'a dɔn fɔlɔ jamanadenw sigilen don k'u filɛ et puis sisan mɔgɔ bɛ kow jateminɛ fɛn caman de bɛ a tɛ se ka dogo tuguni quoi namara ni fɛn ninnu i tɛ se ka fosi kɛ ko i b'a dogo mɔgɔw la u ka dɔ bɔ tubabukan ba fɔ in a nɛgɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔw la yɛrɛ walayi a nɛgɛ foyi tɛ maliyɛnw na tuguni maliyɛnw mago bɛ baara kɛwale ni cɛsiri ni timinandiya de la an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ ye an ka dɔ sɔrɔ k'an ka jamana lataa ɲɛ n'o tɛ dɔ kɛra kuma in na dɛ don o don fɛn kelenw an tɛ taa ɲɛ an tɛ segin an t'an yɛrɛ sɔrɔ o tuma an bɛ to ten mɔgɔ tɔw bɛ taa k'anw to wa mɔgɔ tɔw bɛ se ka taa cogo di k'anw to an y'a daminɛ dɔw ɲɛ an ni dɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa n'a fɔra ko anw de bɛ to olu bɛ se ka taa k'anw to cogo di u man ka taa k'an to a ma nɔgɔn fala ye a ma nɔgɔn dɛ donc bi an yɛrɛ tun an ka papiye yɛrɛ ma tunu an na nin ko in senfɛ ka nin kuma ninnu senfɛ saba papiye tununa o a bɛ kɛ cogo di fala ye e ko nin juguya ni bamajan wale kɛbaaw u tɛ ni kana jɔn ko ala fɔ a bɛ ka gɛlɛw bolo dɛ parce que armée bɛ sira min kan nin waati in na an y'a dɔn k'a fɔ n ko depuis u ko général Keba ka na ne y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko Asimi ma ko ɲuman foyi kɛ ka Keba nali bɔ exécutif la sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya in na k'a bɔ gouverneuriat la ka na n'a ye wa i b'a ye ko depuis Keba nana i ye ko ta cogo ye sisan bon général Barou ale fana bɛ lafiya dɔɔni parce que ni ale tɛ yɔrɔ min munumunu salo ɲɛ Keba bɛ se ka to kɛ joona ka na ka baaraw taabolow ale ni cɛdenw olu ka fɛnw Barou ale bɛ se k'i ɲɛsin a politique ko ma parce que chef d'état-major fana ale fana ka ale bɛ miiriyabaw de jateminɛ maintenant min ye adjoint de ta ye opération ye kɛnɛkan ko o ye adjoint de ka baaraw ye fala ye min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ laban ninnu ye i b'a ye k'a fɔ Segu Douanza Menaka Kidal
nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ ntɛnɛn fo sisan terrorisiw dɔ bɛ ka k'u la dɛ mais an kɔni bɛ min fɔ sɔrɔdasiw ye u kana kɛ u ka fɔlɔ monter en puissance ɲɔgɔn ye parce que ka taa opération kɛ ka tila ka segin ninnu ka na ni kura bɔ o de man ɲi sɔgɔmada in na min kɛra Nara an ye Modibo sɔrɔ min ye Modibo Keyita ye ale bɛ Narakaw fɛ yen arajo daɲɛ ale ye o maa ye a ye Nara bingali min kɛra ye bi bingali min kɛra Nara bi walayi e ko ni ninnu tun b'a dɔn u tun bɛ na an ka jɛ ka Modibo Keyita lamɛn Nara bingali in kɛra cogo min na sɔgɔmada in na. Ka kɛ ni kari ye mɛkolo tile 26 san 2024 sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw la Bamanti weleke jɛkulu dɔ nana bi Murujan kan ni ale bɛ Nara marabolo kɔnɔ ani Nara dugu cɛ o ye kilo 95 ye ka dɔn ka fɔ ni jɛkulu u ye tilatilali kɛ tilayɔrɔ ko 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ tilayɔrɔ fɔlɔ u nana dugu kɔnɔ ni kana maa dɔw ɲini siga tɛ min na u ye busi kelen sɔrɔ yen nɔ u ye o bɔnɛ a nin na tilayɔrɔ tɔw olu ye ɲɛsin ka militaire ma o min yɛrɛ ni Murujan cɛ bɛ kilo 1 bɔ nka min ye Mali masiri tabaw ye olu ka wulikajɔ bonyana nin ko in na kosɛbɛ min ye sanfɛ pankuru ye olu yɛrɛ fana nana u sen don a ko kɔnɔna na ka larawaliw boloda marabolo yɔrɔ caman fɛ ka dɔn ka fɔ maa min ye nin waleya in kɛ dankarila a bɛɛ lajɛlen na Mali finitigilakaw fɛ waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ma. Ayiwa Falaye nin ye Modibo Keyita mankan ye Nara waleya in kɛra Muruja dugudenw caman ye an wele u ko ko kabi sɔgɔma i b'a dɔn maa ninnu b'u fana b'u donso bɛɛ la de i ko fɛlɛbɔlaw k'u bɛ don dugu kɔnɔ a y'a fɔ cogo min u y'u jɛnsɛn mais n'u tun b'a dɔn u tun t'a kɛ parce que sisan armée bɛ baara kɛ cogo min i natɔ kɔ kan a b'i ye i bɛna i ɲɛ kan a b'i ye donc n'i nana u b'a kɛ komi n'a sɔrɔ u ye su ye kan kɔnɔ quoi c'est à dire e tɛ maa ye quoi mais n'i donna kan kɔnɔ i tɛ kan da e kɔni ɲɛnama tɛ kan da ye tuguni quoi sisan o système de b'an ka mɔgɔw bolo mais i b'a dɔn ko min tun ye Murujakaw jɔrɔ parce que a kɛra sa ko Muruja de kɛlen don u ka yɔrɔ nɔgɔman ye quoi n'u nana waati o waati u bɛ n'u ka bingaliw kɛ Muruja de kɔnɔna na nka Zeyin Falaye Murujakaw ko k'olu ye su min kɔnte olu yɛrɛ t'a da dɔn waleya in bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ Bamanci wale kɛbaaw ka boli k'u ka moto i y'a foto ye dɛ u taara k'u ka moto to de u jiginna ka bɔ moto sumayar'u ɲɛkɔrɔ parce que i b'a dɔn ko hélico bɛ don opération na yɔrɔ yɔrɔ kɔni i tɛ se ka taa o non i tɛ taa donc olu ye moto de sumayara sisan u ye moto bila pewu k'u ɲɛsin ŋaɲa kɔnɔnaw ma ŋaɲa dun fana tun tɛ yen parce que kɛnɛjɛ don yan'u ka dugu kɔnɔnaw womisɛnw sɔrɔ donc waleya in kɔfɛ Falaye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna an ye min sɔrɔ kibaruyaw la ka bɔ Narakaw fɛ yen kuma tɛ sɔrɔdasiw dagayɔrɔ min bɛ yen wulikajɔ min kɛra Muruja kɔfɛ mɔbili falen mugujugu la o 2 de y'i kunda sɔrɔdasiw ka kan kan a bɛ fɔ o ma ko voiture kamikaze o voiture kamikaze 2 in o ko de maritaba bonyana parce que o de ka jugu kosɛbɛ maintenant kamikaze ninnu donnen n ye min f'i ɲɛna sɔrɔdasiw ye kan labila u ye quoi donc i b'a dɔn o la n'u y'a exploser bolimafɛn minnu bɛ kan kɔnɔ ani fɛn minnu bɛ a citɔ a bɛ se olu ma o de kɛra maintenant waleya in kɛlen kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ jɔna mun kan n'u sera k'o jate o ye su 62 Bamanci wale kɛbaaw taara k'o to u ka mitrailleuse bɛ n'u b'a fɔ ma ko PKM o 11 o sera ka minɛ u la PM o 15 LRRC ale 4 u ka roquette LRRC u y'o 4 fana sɔrɔ boîte chargeur kɔni u y'o caman sɔrɔ n'o ye PKM ta ye ani PM ta u ye moto 9 o de minɛ Bamanci wale kɛbaaw la u bɛ arajo min kɛ ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma o 3
min ye kisɛ ni mugu ni a maramafɛn misɛnman tɔw ye nin bɛɛ lajɛlen de sɔrɔla u bolo maa 62 maaw sera k'o de su jate an ka sɔrɔdasiw fan fɛ maa 5 o ni tora a la maa 60 ɲɔgɔnna o joginna 22 olu ta ka jugu min ye mɔbiliw fana ye mɔbili minnu tun bɛ yen marifa fɛn cilen explosive cilen a ɲangata sera mɔbili ma o mɔbili bɛ se 22 ɲɔgɔnna fana ma obi ale ni fɛnw o kɔni binna mɔbili dɔw kan sɔrɔdasiw ye wulikajɔ kɛ fo heure 3 waleya in kɔfɛ maa minnu minɛn'o la parce que dɔw tun y'u senfa ani hélico sera ka ratissage min kɛ o bilan tɛ nin na fɔlɔ nin ye a kɛlen a nɔgɔnni fɛ min sera ka ye joona narakaw olu fɛ murujakaw fɛ yen o de ye nin ye chef d'état-major ale bɛ tila ka na bataki kɛ nin ye anw ye min sɛgɛsɛgɛ ka min sɔrɔ k'an tɛgɛ da a kan muruja bi sɔgɔmada in na bingali min kɛra ale ni an ka cɛ n'o ye Modibo Keyita ye ale ka laseliw pour que mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ armée sisanama ni a fɔlɔlama tɛ kelen ye parce que fala ye bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko sɔrɔdasiw tuma o tuma ni an y'an jigi da u kan sisan u b'an jigi fa don o don ka taa fɛ waleya o waleya n'i y'a mɛn ko kisɛci bɛ yɔrɔ la a bɛ taa kun cɛ yɔrɔ min a b'a sɔrɔ an ka se don o kɔrɔ ko minɛnw olu ka ɲi o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ u hakilina min b'u la o ye se hakilina ye n tɛ boli n tɛ n senfa n bɛ n jɔ n'a bɛ kɛ min ye sabula jigiya b'i ye hali ni i fatura sabanan ye mun ye u yɛrɛ dama fana ni ɲɔgɔn cɛ bi coordination belebeleba de bɛ yen min kɛlen don ka sigi sen kan yaasa ni kow kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka baara kɛ nka min ka ɲi a bɛɛ la kosɛbɛ fala ye o ye hakilina ye c'est à dire n'a b'i hakili la k'a fɔ ko i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na jinɛ tɛ wɔkulɛ tɛ i yɛrɛ ɲɔgɔnna de don wa yɛrɛ ka fisa n'a ye o b'a to kɛlɛ la i bɛ se ka fɛn caman kɛ i tɛ jɔrɔ i tɛ yira i b'i ka kɛlɛ kɛ n'i ka seko n'i ka dɔnko ye o de fanga bɛ ka bonya et puis fɛn min bɛ ka na fana fala ye a ma kɛ sa ko muruja ye nin kɛ yan wa sa i b'a sɔrɔ kan bɛɛ bɛ alerte la fan bɛɛ fɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen bi a bɛɛ pɛrɛlen don pour que murujakaw ye ni ɲɔgɔnna min kɛ olu fana bɛ ka fɛn kɛ min b'olu ta sanfɛ donc armée ka moral ka ɲi bi et puis a bɛ ka baara minnu kɛ an b'a fɔ sa n ko halisa ala ka dɔ fara a kan parce que n'olu ye basigi ni lafiya la na fala ye fɛn caman bɛ mɔgɔw bɛ k'a ɲini bi a bɛ nɔgɔya mais baara min kɔni bɛ Segu Ɲɔnɔ Yuwaru ka taa se fo Moti ni Baɲangara fana ninnu ma ani san fan caman n'o sera ka kɛ ɲinan samiya fala ye hali n'an bɛ balo sa e ko mɔgɔ tɛna na balo ɲini an fɛ yan parce que an bɛ ka min mɛn sɛnɛkɛlaw da ji jɔncogo bɛ ka ɲɛ cogo min na n'a tora ten tiɲɛ yɛrɛ la ka se ka sécurité fara o kan taari o taari bɛ yen n'olu ma sɛnɛ san tɛmɛnenw na u b'a bɛɛ lajɛlen sɛnɛ ɲinan donc an bɛ dugawu kɛ armée halisa ala ka dɔ fara ale ka se kan min ye an ka laɲinibaw ye min ye o bɛ se cogo min na ka sabati fala ye sini jamana 25 douane ɲɛmaaw olu bɛna na an ka jamana kɔnɔ yan diɲɛ kɔnɔ douanew ka ɲɛmaaba so o fana kan ka na an ka jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen a ɲɛmaaya min ye douane directeur ba ye n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale n'a ka cɛdenw don farafinna an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo douanew olu de bɛna na u ka lajɛla yan u ka lajɛ 30nan ale ni 28nan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka kalifa Mali la min na i b'a dɔn parce que nin waati ninnu na u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ degun n'a ta bɛɛ Mali douane ale kɛlen don sanbalaɲɔ ye baarako ta nasira fɛ min ye douane cɛman n'a musomanw bɛɛ lajɛlen u bɛ ka baara min kɛ ka ɲɛ o de y'a to danaya in dara Mali kan ne maa min ko Mali ko an ka jan maaw la ko an ni maa ti bɛn yɔrɔ kɔni jamana hali jamana wɛrɛw kɔni ka nali i fɛ ni n'u tɛ bɛn u tɛna na i fɛ dɛ Ablaye Diop fala ye Diop tun bɛ Anglais kan fɔ de la bi dɛ e m'a ye fa ci sanga na di la ye
a yɛrɛ ngilɛ yɛrɛ ka y'a da ni ni bamanankan ye o a bɛ kigali de uranda faba la lajɛ de bɛ yen lakana ko kan u ye mali de wele an ka wolomasiri tabaw mun bɛ pankuru ko kunna n'o o ye general alu boyi jara ye ale ka taa misali di baara min n'an bɛ k'o kɛ an fɛ yan bi i b'a dɔn k'a fɔ armée de l'air ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc alu boyi ni job olu b'o o baara de la lakana ko kan u y'a yira k'a fɔ ko Ablaye Diop yɛrɛ ka laseli bon a kɔni fala ne y'a f'i ɲɛna ne ye Segu école régionale de kɛ ni sɛnɛko don n bɛ dɔ dɔw la nka ngilɛ Diop bɛ ngilɛ de la bi dɛ anw dun ka ngilɛ ma wasa kosɛbɛ ten k'an ma a fɛ mais n kɔni ye min mɛn a da n ye sécurité mɛn siɲɛ caman ngilɛkan fara tubabukan kan o bɛɛ y'o sécurité kelen ye force armée olu ye sɔrɔdasiw ye o tɛ yan fala ja yɛrɛ bɛ dɔ mɛn o donc o baaraw olu bɛ senna kigalikaw fɛ yen min ye symposium min kɔni u ye mali wele jamana caman fana tun bɛ yen u bɛ se ka hakilina falen kɛ cogo min na wolomasiri tabaw ka ko la min ye cɛfɔ ni kanbɛ ale ni basigi ni lafiya bɛ se ka don jamanaw kɔnɔna na cogo min na sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen tali kɛ o la fala ye ko aigle ka entraîneur ale maa 28 o de ta gardien 3 nka u y'a yira k'a fɔ ko joueur dɔw bɛ yen ni olu bɛ équipe nationale kɔnɔna na nin waati in na a na kɛ a dɔw olu tɛ jouer la u ka tɔn fɛ e ko e yɛrɛ tɔ ma taa o ko in na de parce que n ye kibaruya in sɔrɔ cogo min maa caman y'a yira k'a fɔ ko ni entraîneur ko a ye sélection kɛ cogo min na bon i ye sélection kɛ cogo cogo mɔgɔ b'o hakilina fɔ voilà maintenant komi ballontan fana sariya ye min ye mɔgɔ mun bɛ yen n'olu tɛ jouer u ka tɔn fɛ k'olu ta k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ jouer u ka tɔn fɛ o ka gɛlɛn n'o tɛ u bɛ k'a fɔ k'an ka ballontanna denmisɛnnin dɔ fana bɛ yen ko Mamadu Kamara ale bɛ Kewili Rouen Métropole bon ko ɲina a jouera a ka équipe fɛ a sera ka bi 8 de don passe décisive 5 wa bi fana min ye faransikanw fɛ yen joueur équipe baw caman bɔlen don a nɔfɛ k'a lajɛ n'u bɛ se k'a sɔrɔ a ka jouer ka équipe fɛ bon mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ fana ko olu n'u ɲɔgɔnnaw tun bɛ se ka wele min ye an ka cɛ fana ye n'o o ye bɛɛ bɛ k'a fɔ ko fala ye k'ale kɔni depuis kan yɛrɛ banna e ko a ma minute 30 de jouer wa a ma jouer wɛrɛ k'o kɔfɛ bon mɔgɔw bolo komi a tɛ jouer ale tun b'an ka taa bon joueur wɛrɛw fana bɛ yen olu fana ka kuma bɛ ka fɔ nka mɔgɔw ye foli kɔni kɛ min na o ye k'a fɔ joueur minnu bɛ équipe nationale la ni olu bɛ jouer yan championnat la gardien Stade Malien gardien ale ni Joliba ka tandisi n'o ye Boubacar Jara senior ye olu taara équipe nationale la mɔgɔ caman bolo o ye ko ɲɛnama ye anw kɔni ni Ghana de bɛ jouer yan o ye kalo tile 6 ye juin kalo tile 6 fala ye f'an k'an jija o ballontan in na dɛ parce que Madagascar ninnu filɛ nin ye olu tɛ jɔrɔna koba ye ten mais n'an sera ka an jija an bɛ wala n'an sera k'an jija ka ninnu dɔw gosi yan o bɛ fisaya kosɛbɛ parce que min ye nin ko in ye a bɛ n'a fɔ n'i b'i ka so i ka gagner o de nafa ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ k'o de fɔ ko n'an b'an ka so c'est à dire an bɛna ballontan minnu kɛ so yan an k'an jija ka gagner olu la bon Eric Segusel an b'a fana fo parce que anw ta ye k'an hakilina di a la min ye baara tɔ ye kɔni a b'ale de bolo tour cycliste n'o daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen Mali nɛgɛsoboli Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli ta ko 10 a baaraw kun cɛra fala ye ko n'i ye ko in jateminɛ sa an ka nɛgɛsoboli fédération u nisɔndiyalenba don sabula jamana minnu sera ka na ɲinan ta in na ka fara Mali yɛrɛ ka Burkina Faso tun bɛ yan Maroc Côte d'Ivoire Benin la Guinée ani Togo ani Niger olu nana yaasa ka se ka na ɲɛnajɛ in kɛ nka tulon kun cɛli la bi min ye Mali ye ale kɔni de kɛra premier ye n'o ye classement général ye n'Ala sɔnna a ma sini ani Keba na ɲɔgɔn sɔrɔ
tulo in fana a sera ka labɛn ka ɲɛ ministre de la jeunesse et des sports ani instruction citoyenne ni gouvernement mɔgɔw olu y'u dɛmɛ kosɛbɛ parce que i b'a dɔn ka fɔ kɔni i tɛ se ka tour kɛ cogoya si la n'i ka jamana n'ale min kɔkɔrɔma don diɲɛ seleke naani fana nɛgɛsoboli tɔnba ale fana ye dɛmɛ don ale ni dɛmɛbaga caman an b'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni mana ban sa an nana tila ka fédération yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Sidi Bagayogo ye an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko in na cogo min na fala ye maliyɛnw dusuma kasalen don nin tile fila in na Asarida Agi Imbarka Wan ni ale yɛrɛ ye débiteya kɛ siɲɛ caman an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a ka débiteya yɛrɛ fɛn dɔ b'a san 30 kan a ye min kɛ débiteya la furancɛla fanga wasabulon min filɛ nin ye o ɲɛmaa dankan fɔlɔ kun ale kun ye Maliki Jaw ka dankan fɔlɔ ye k'ala y'a ka kalifa minɛ a la kunu mai kalo tile 25 tinisikaw fɛ yen a kun taalen don furakɛli la Asari kɔni y'a ka wasadenya baara bɛɛ lajɛlen kɛ Gawokaw olu tɔgɔ la Gawo maa mafalenba don u y'a jira k'a fɔ ko tarata nata in a ka janaja kan ka kɛ Bamakɔ yan hakili a bɛ kɛ Sirakɔrɔkaw olu fɛ yen ale Adama PACC kelen in fana kɔnɔna na halisa nin ye anw yɛrɛ kɔrɔkɛba ye ala y'o fana ka kalifa minɛ a la n'o ye Ahmed El Madani Jalo ye Adama tutigɛbaa don ale yɛrɛ ye minisiriya kɛ ka tɛmɛ i ɲɛ b'a la ko 15 de l'environnement ale de y'o ko in sigi sen kan yaasa o ko bɛ se ka o y'a sɔrɔ a bɛ ministre de développement rural la Adama tɔgɔ la ala y'a ka kalifa minɛ a la Bamakɔ yan bi min ye Adama maaw kɔni ye u ye sangafo kɛ ka ɲɛsin a ma ani a ka du bɛɛ lajɛlen nka ale ka janaja o bɛ taa kɛ Segu i n'a fɔ an ye kibaruyaw olu sɔrɔ cogo min fala ye kɔka kibaruyaw la sa Burkinabew olu tun bɛ lajɛ la lajɛ min n'a bɛ f'o ma k'u ka assise nationale u ka assise nationale kun sigi kun ye mun ye u ka furancɛla fanga tɔ bɛna na kɛ cogo di Wagadugukaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kun cɛlen kunun sufɛ Ibrahim Traoré n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'u b'a fɔ ma ko charte de transition o yɛlɛmalen baaraw bannen sa laɲiniba minnu kɛra baara in kɔnɔna na o y'o charte o kun kan ka falen n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ n'o y'u ka charte ye ale kɔni bolofara 4 de b'a kɔnɔna na siginiden n'o ye article ye o 18 u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye sariya sun ye ale kɔni kun sigira sen kan sa octobre kalo tile 14 san 2022 u y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma caman de donna a ko la yaasa min ye Burkina yɛrɛ taabolo bɛ se ka falen cogo min na charte in a yɛlɛmali kura min kɛra sa u y'a jira o kɔnɔna na k'a fɔ ko transition u fɛ yen san 5 Ibrahim capitaine Ibrahim a kan ka san 5 de kɛ o bɛ daminɛ juillet kalo ale nata yen juillet kalo nata yen o tile 2 a ka san 5 kura bɛ daminɛ o la u ye président ya n y'o de f'i ɲɛna comme ça n'a sɔrɔ élection kɛra i kɛra président ye ko jamanadenw jɛra n'a ye ko ka o d'a ma n'o ye statut de président ye u y'o décider charte ale ko fana ko min ye faso kɔni ye sa Burkina kɔni yamaruya dira ma a ka kɛ président ye ka présidenya baara kɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya u y'o d'a ma conseil constitutionnel k'a ye kale ka siyɛ min k'o kɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ka charte ye charte bayɛlɛmali min filɛ nin ye sisan fana ko o bɛna to sen na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kura u bɛna o sigi u fɛ yen u b'a fɔ ma ko courage in ko o kɔni bɛna na kɛ jɛkulu ye maa 7 de bɛna na kɛ ale kɔnɔna na olu baaraw kan ka kɛ cogo min n'o dantigɛliw kan ka kɛ cogo min ko kɔni bɛ jamanakuntigi ale yɛrɛ sagoya la yaasa a ka se ka farafinna fanga lakɔlɔsi ka fara u ka CNT kan u y'a jira k'a fɔ k'u ka CNT ko o ye maa 71 ye o maa 71 ale ni gouvernement fana o ye maa 25 ye ko min ye u ka CNT fala ye maa 71 k'u bɛ baara in kɛ ko sara tɛ u ye a la maintenant sisan u ka sariya kura in fana na CNT ɲɛmɔgɔ premier ministre ani président yɛrɛ ni furancɛla fanga kun minɛna fori u bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye i y'a faamu CNT ɲɛma président premier ministre a bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye a kana taa k'anw da ɲango ye dɛ ka tila yɔrɔ min na ka sin ka i gɛn ka bɔ a la ten cɛ dun m'o de kɛ a ye u ka ambassadeur min Chine a y'o de wele k'o de kɛ a y'o de kɛ premier ministre ye sisan min ye Burkinakaw ka charte fɛn kɔnɔna na fana u ka jamanadenw ye min laɲini o ye ko ka dɔ fara nin waati in na u fana ka furancɛla fanga bulon in
ko ka dɔ fara o hakɛya kan koyi n'o ye assemblée législative de transition in ye ko k'a bɔ 71 na ko ka dɔ fara a kan yaasa maa minnu bɛ yen bi ni olu ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sa olu dɔw ka sina ka se k'u sen ɲɛ a ko kɔnɔna na minisiriya jɔyɔrɔ kɔni ko bɛ se ka to 25 la ko komi i n'a fɔ jamana sɔrɔba t'a ye nin waati in na nka u ye min laɲini o ye lakana ko o ka don ba la jamana yɛrɛ fana a ye baaraba minnu kɛ AES kɔnɔna na olu ka to sen na taabolo min bɛ yen bi ba ka kɛ o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ka to golo kan fo don min na ni kalata n'o kɛra san 5 in ale dafalen nin kalo in tile 25 kunungo min ye Senegalikaw ka jamanakuntigi ye n'o ye Basiru Jomar Jakayi Fayi ye ale taara Laginɛkaw fɛ yen baaraw ye tali kɛ min na sa o kɔni ye u bɛ jamana fila in bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na balimaya ni sinjiya la u y'a jira k'a fɔ ko u yɛrɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sa u ka lajɛ min bɛ sigi san o san ko o ta ko 6nan baaraw k'o ka sigi sen kan ka taa kɛ Senegalikaw fɛ yen sɛbɛn min n'o kɛra ka baara bɛɛ lajɛlen kun cɛ sa min ye Basiru Jomar Jakayi Fayi ye a ko a balimakɛ a n'a terikɛ n'o ye général de corps d'armée Mamadi Doumbouya ye k'o de y'a wele ko a kana balimaya taamana Laginɛkaw fɛ yen k'o de la hakili jagabɔ ninnu ni jɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Laginɛ ale ni Senegal ka bolo di ɲɔgɔn ma baara min bɛ se ka kɛ kuma tɛ jamana fila in dancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ fana min ye Ginekaw ye basigi ni lafiya bɛ se ka na olu fɛ yen cogo min sɛbɛnba minnu bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ fana u y'u da don olu la olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo min n'o ye bɛnkan sɛbɛnw ye baaraw bɛ kɛ cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kana ye a la balimaya ni sinjiya ale kɔnɔna na kuma ninnu u kɛnɛmalaw o ye nin ye fala ye nka kɔnɔna na ci caman fɔra a kɔnɔna na don nataw la an na olu fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw ye Mali Burkina Niger Chad ani Togo ko nin waati in na yaasa ka se ka bamaciwale ni jugawale kɛbaaw kɔni kɛlɛ olu bɛ exercice belebeleba la n'o ye senfilɛ ye senfilɛ in kɔni a kɛlen don ka jamana minnu fara ɲɔgɔn kan o ye Niger ye Burkina Faso Chad ani Togo ko min ye dɔgɔkun daminɛ in na baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Nigerikaw fɛ yen yɔrɔ la yɔrɔ min ka surun Mali ale la kosɛbɛ ani Burkina na ko min ye Niger wolomasiri tabaw ka minisiri ye ale ye kibaruya in di kunnafonidila dɔw ma k'a jira k'a fɔ ko bamacawale ni jugawale kɛbaaw kɔni dagayɔrɔ ye yɔrɔ ye k'a kɛ kun ye olu bɛ se ka kunbɛn cogo min n'i ye dugu in yɛrɛ ta k'a jateminɛ n'o ye Tiliya ye Tiliya in ye dugu ye dugu min ni Niger wolomasiri taba kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ ma force spéciale olu dagayɔrɔ don o de la baara minnu kɛra sɔrɔdasi kunda ni jamana 5 ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nka min ye Togo ye ko ale kɔni ni jamana ninnu ka surun ɲɔgɔn na fangadaraki kɛra jamana minnu kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ni Togo ka surun ɲɔgɔn na ko Togo yeli a la k'o ti baara tiɲɛ n'o tɛ ko a jamana 4 tɔ bɛɛ lajɛlen furancɛla fangaw de tun b'u kunna n'o ye sɔrɔdasiw ye wa halisa olu bɛ sen na waleya in kɔni kɛ kun ye min ye ni jugawale ni bamacawale kɛbaaw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min finitigilaka ninnu ko nin ye baara min bɛ ka kɛ ni AES ka laɲiniw ye nka laɲini fanba min bɛ yen n'o bɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na sɔrɔdasi kunda nin ko in na o ye jamana 3 in dɔrɔn de ye Mali Burkina Niger nka min filɛ senna nin ye ninnu fɛ yen n'o ye Nigerikaw fɛ yen ye o ye ka jamana wɛrɛw sɔrɔ gɛrɛ u la yaasa u kun tilennaw ye kelen ye baaraba minnu bɛ yen u bɛ se k'olu kɛ cogo min na danaya ale ni tilennenya kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ waati laban in na min ye Chad ale jamanakuntigi kun ye maa ci ka na ci in kun caman fala ye min bɛ fɔ micro la ani min nana fɔ olu ti kelen u bɛ se ka n'u jɔ ten k'u ɲɛ jɔ an ɲɛna an nana Chad ni Mali bɛ se ka bɛn cogo min na an nana lɛtiri di cɛ ma ko k'a wele k'a ka to ka jamana kan k'a sɔrɔ o tɛ u b'o fɔ kɛnɛma k'a sɔrɔ o tɛ bi Chad bɛ sira min kan ale ni nin jamana bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na sabula u bɛɛ lajɛlen u ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa Irisi sɔrɔdasi b'a jamana bɛɛ kɔnɔ fo n'a kɛra Togo ye fɔlɔ nin waati in na nka Togo taacogo nin jamana fɛn fɛn ye gɛlɛya sɔrɔ Togo y'a da don a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya la ka se k'a dɛmɛ cogo min na yaasa u bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na donc ko min ye nin baara in kɔni ye nin bɛ ka kɛ nka maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka sa Togo kɔni ale ma bɔ CEDEAO la min ye Semaki ye Chad fana bɛ o la Mali ni Burkina ni Niger dun olu tɛ CEDEAO la tuguni olu ye AES de sigi ko yalama nin jamana fila in u bɛna fara ninnu kan wa ko don nataw dɔrɔn de bɛ se k'o jira
kuma tɛ ka ban k'a fɔ ko min ye jamana naani ye a la irisilakaw ka sɔrɔsiw o b'olu fɛ yen fala ye nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu n'an y'olu fara ɲɔgɔn kan k'u tɛnku k'u bɛn nin waati in ma n'ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 e ni ne ani an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a fɔ sa ko ala ka dugu ɲuman jɛ si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'a ma ko an ka armée ko félicitation k'u bravo k'u cɛsiri hali bi fala ye surtout sɛnɛkɛyɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya bɛ se ka don yen cogo min a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma